Jean-Élisée Daou ni ale ye kɛlɛdagatigiw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye ko k'a da jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye armée ka pankuru ye a ye wuli ka jɔ kɛ kibaruya jɔnjɔn sɔrɔlen kɔfɛ Segu marabolo la sibiri tɛmɛnen wuli ka jɔ min y'a to sa n'u sera ka Bamanjɔlen ɲɛwalekabaw kɔni k'olu dɛndɛn Kɔkamugukaw fɛ yen Sunga Marakakaw fɛ yen ale ni n'o bɛɛ lajɛlen bɛ Segu marabolo kɔnɔna na min ye Jean-Élisée Daou ka bataki kɔnɔna na a ko kabini kari tɛmɛnen sa a yira k'a fɔ min ye Bamanjɔlen ni ɲɛwalekabaw kɔni sɔmi kɛra u la min ye ɲɛw ɲinina kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ maanifin minnu faralen filɛ ɲɔgɔn kan nin ye ninnu ye juguyakɛbaw ye ninnu ye bingalikɛlaw ye o de nana ye sa min ye yirituba dɔ dugumana ye Kɔkamugukaw fɛ yen Marakala mara la sa sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ pankuru kɔni ye goni bila ka jigin olu ka k'u n'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen halaki a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye maa minnu tun bɛ nin jiritu in kɔrɔla la ye n'u tun bɛ ka labɛn ni bɛnbɛnbɛn sigi sen kan k'a bɛɛ lajɛlen bɔra baara la Jean-Élisée Daou ko sa ko ka wolomasiri tabaw fo baara kɛcogo ɲuman na ale ni nin fɛɛrɛ ninnu sigili la sen kan armée k'a ka baaraw bɛ to sen na sa fo basigi ni lafiya maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ɲan'o cɛ sa Ménaka marabolo la ale ni Dioumara fɛ yen Jema marabolo la armée ye wulikajɔ kɛ ye sibiri tɛmɛnen wulikajɔ in kɛra golisili damadɔ ye gosili minnu n'a kɛra dugumana ni sanfɛla ye an ka wolomasiri tabaw fɛ Nioro Sahel ale ni Ménakakaw olu fɛ yen wulikajɔ in senfɛ sa kabini sɔgɔmada joona fɛ armée ye kibaruyaw sɔrɔ kibaruya jɛlenw pankuru ale ka munumunu salo senfɛ k'a ye k'a fɔ ko camion fila bɛ yen u bɛ munumunu salo la u falen don tew minɛnw na min ye Bamanjɔlekɛbaw ka minɛnw ye a kan ka taa di olu ma min ye mobili fila in kɔni ye sa u yera yɔrɔ min yɛrɛ la kosɛbɛ o ye Dioumara ye Nioro Sahel ale marabolo kɔnɔna na min ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa tasuma kɔni jiginna mobili fila in bɛɛ lajɛlen kan a n'a kɔnɔminɛnw k'u bɛɛ lajɛlen halaki min ye armée ye sa ko mobili fila in bɛɛ lajɛlen k'u falen don tew kɛlɛkɛminɛnw min kan ka taa di Bamanjɔlen ɲɛwalekɛbaw ma o la sa wulikajɔ dugumana na kɛlɛkɛcɛw y'u wasa don maaw la maa minnu tun b'a fɛ ka duuru don fiɲɛ na waleya in kɔfɛ Ménakakaw fɛ yen o don kelen fana hukumu kɔnɔna na armée ale gosili ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na dugumana na sa min ye Bamanjɔlen ɲɛwalekɛba maa 10 k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la sabula a kun fɔra k'u k'u jɔ yɔrɔ dɔ la u ma sɔn ka t'u jɔ fiyewu taar'u dogo yiritu dɔ kɔrɔla la armée ale y'u nɔbɔ dugu ma fo ka taa se waati min na u sɔmina na k'a fɔ k'u dafalen don pankuru ka sɔrɔ ka na sa ka na gosili o daminɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ wolomasiri tabaw ka dagatigi ko sa ko nin ko in kɛra waati min na Bamanjɔlen ɲɛwalekɛba fɛn fɛn tun bɛ olu bolominɛnw bɛɛ lajɛlen u y'olu bɛɛ lajɛlen halaki wulikajɔ ni cɛsiri ka ɲɛsin Bamanjɔlen ka taa Bamanjɔlekɛbaw olu juguya la o baaraw bɛna to sen na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na Jean-Élisée Daou ko k'a b'a ɲini an ka dugudenw fɛ fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan u k'u hakili to olu la u k'u hakili to u yɛrɛ la fana yaasa min ye kibaruya sanumanw ni kibaruya jɛlenw ye u bɛ se k'o di wolomasiri tabaw ma cogo min na wulikajɔ ni cɛsiri o bɛ se ka kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ